ka kɛ ni Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye min kɛra juillet kalo san 1776 4 July ye o don ɲɛnamayali don dɔ ye min bɛ kɛ Ameriki jamanadenw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana kɔfɛla ma. Kunun juillet kalo tile 4 san 2023 o tun y'o don dɔ ye. A ɲɛnajɛ bɛ kɛ farafina gunkana jamanadenw fɛnɛ fɛ i n'a fɔ Ameriki yɛrɛ wolodenw b'a kɛ cogo min na. O de kama ɲina Michigan ni mara kɔnɔ farafin minnu sigilen bɛ yen bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni mairie ka yamaruya ye ka don ɲɛnamaya min kɛra parki belebele dɔ kɔnɔna la Detroit mairie ale ka yamaruya kɔnɔ. Farafina gunkana seleke naani jamanaden bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan min bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen taara k'a di Mali jamanadenw ma. O kama VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ an sera Detroit Michigan. Maliden minnu sigilen don Detroit Michigan olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ Siriman Siribe ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. Malien ka président do ka bɔ Detroit Michigan. Généralement depuis Covid kɛra an y'a lajɔ mais ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ bada la tantɔ. Bon u nana ka a bonya da k'a di Mali fɛnɛ ma. Ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye. O fɛnɛ bɛɛ b'a yira Mali bɛ sira min kan ka di Africains ye kosɛbɛ. Donc o de don. Ni kɔni an bɛ ko Riverside b'a fɔ a ma ka ɲɛsin Canada ma. Ni y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Sinon sani Covid tun ka kɛ an tun bɛ to k'a kɛ kuma bɛɛ le 4 juillet. Bon n'an b'a ale fɛnk'o kɛ an fɛnɛ seulement an b'an profiter comme Maliens éparpillés bɛ yan bɛɛ. État bɛɛ kɔnɔ. Bɛɛ bɛn'i sen jɔ yan. An bɛ Malien dumuniw tobi. Lamine Kuyate ale ye Maliden dɔ ye min fana sigilen don Detroit Michigan ko k'a ko ɲɛ kɛra lawasa ye. An bɛɛ bɛ parc la yan bi. Communauté africaine bɛɛ bɛ yan. Sénégalais bɛ yan, Guinéens bɛ yan, Maliens bɛ yan, Nigériens bɛ yan, Gambiens bɛ yan, Mauritaniens bɛ yan, Nigériens bɛ yan. Afrique communauté bɛɛ de bɛ parc kɔnɔ yan. Alhamdulillah la musique duman bɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ nisɔndiyalen don, bɛɛ ɲagalilen don. Vraiment mɔgɔ minnu y'a initiative ta an b'u fo k'u barikada. Surtout ka bɛn fête d'indépendance ma n'o ye Amérique 4 July ye. Alhamdulillah vraiment ça va. Tulonkɛw bɛ ka kɛ tulo ni yɛlɛ a lawasa kɔnɔna la nisɔndiya la an bɛ Ala fo k'a barikada vraiment merci. Imam Ustaz Samura lakodɔnnenba don farafina gunkana denw ka kulu kɔnɔ Detroit fɛnɛ y'a ka seereyaw di a ma. An n'an ka ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Siriman Sidibe ka da ka cɛsiri kan bɛɛ sela ka fara ɲɔgɔn kan. An bɛ kɛnɛ min kan nin kɛnɛ in b'an fana hakili jigin an ka yɛrɛmahɔrɔnya la. An ka autorité n'o ye Mali autorité o kɛlen don ka jɔda min ta yɛrɛmahɔrɔnya sira min ta vraiment an fana filɛ o kɛnɛ dɔ de kan Amérique yan bi don in na. O tuma na bɛɛ lajɛlen bɔla africain bɛɛ lajɛlen bɔla ka nin kɛnɛ in magɛn wa Mali bɛ kɛnɛ in kan ni kɔrɔta ni bonya ni karama ye bawo ka da kan bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bonyana kɛnɛ in kan donc tuma na nin bɛ mun fɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan nin kofɔ fara ɲɔgɔn kan fana bɛ mun fɔ o bɛ fanga de kofɔ donc n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ barika sɔrɔ n'a ye barika sɔrɔ ɲɛta bɛ na a ka kɛwalew la an filɛ o kɛnɛ in kan an b'o dugawu kelen fana ɲɛsin an ka jamana fana ma. An ye min sɔrɔ VOA Banbara ka gɛrɛn kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye.